ka kɛɲɛ ni Sadio Camara ka soma yɛlɛmali ye min ye kɛlɛdaga ye taabolo falenna la kunungo. Général d'armée Assimi ani général de division Oumar Diarra n'an b'a wele ko baro kɛlɛtigi anw fɛ yan Jani na, kɛlɛbolotigi ani kɛlɛdagatigi olu taara ka kɛ kɛlɛ ɲɛmaaw ye. Kibaruya in a bɛna ni yɛlɛmaba ye wolomasiri tabaw ka baara kɛcogo la an'an ka jamana lakana kɛcogo la. Sɛbɛn belebeleba fila n'u b'a fɔ ma nanzarakan na ko décret o kanana kunungo ntɛnɛn n'o o ye mɛn kalo tile 4 ye k'a yira sa k'a fɔ ko min ye jamana ɲɛmaa ye wolomasiri tabaw ka ɲɛmaa fɔlɔ ko ale yɛrɛ kɛra wolomasiri tabaw fana ka minisiri ye ani sɔrɔsikɔrɔw ka minisiri. Fanga lakana, fanga taali, fanga sigili a bɛɛ lajɛlen bɛ ale nagakɔrɔla la bi. A fana ye maa sugandi k'o kɛ a nagakɔrɔla minisiri fana ye. Kibaruya in dira jɔnni fɛ min ye Fuseni Jawara ye, jamanakuntigi yɛrɛ ka baarakɛyɔrɔ n'o ye présidence ye. O secrétaire général ale de taara Mali jabaranin na kunungo ka laseli kɛ k'a yira maliden cɛ n'a muso la denmisɛn ni maakɔrɔ ko ka kɛ ni Sadio Camara ka soma yɛlɛma ye. Yɛlɛma mun donna a yɛlɛma ye sɛbɛn 2 ye. Décret fɔlɔ a bɛ fɔ o ma sa ko san 2026 fu 254 furancɛla fanga ɲɛma o ka yamaruya kɔnɔna na san 2026 ko yɛlɛma donna kɛrɛnkɛrɛnnenya la wolomasiri tabaw ka dagako la min ye jamanakuntigi ye ni wolomasiri tabaw ka ɲɛmaaba don ko nin waati na ko ale de fana bɛna kɛ wolomasiri tabaw ka minisiri ye ale ni kɛlɛkɛla kɔrɔw ka minisiri. Laɲini ye mun ye? Fɛɛrɛ ni dabali ka sigi sen kan yaasa min ye kuluba ye ko min ye nɛgɛ tigɛyɔrɔ o ka kɛ fanda ye. Sɛbɛn 2nan min taara o fana ye décret ye min sigira sen kan san 2026 fu 255 furancɛla fanga ɲɛmaa ka yamaruya kɔnɔna mɛn kalo tile 4 san 2026 o bɛ yɛlɛma don gouvernement ale min sigira sen kan février kalo tɛmɛnen. Yɛlɛma in ko cogo di sa ko min ye Sadio Camara na ale tun ye ministre d'État ye, général de corps d'armée do, ale de fana tun ye wolomasiri tabaw ni kɛlɛkɛla kɔrɔw ka ministre ye, ko jɔyɔrɔ min tun bɛ ale bolo ko yɛlɛma donna o la. Maa sugandira jamanakuntigi fɛ n'o ye général de division Oumar Diarra ye ko ka kɛ ministre nagakɔrɔ ministre n'o ye délégué ye yaasa ka na jamanakuntigi dɛmɛ a ka nin baara ninnu na. Min ye général d'armée Assimi ye a ye nin maa mafalen min ta nin ye maa min don a dogolen tɛ an ka jamana kɔnɔ. Baro kɛlɛtigi anw b'a wele ten sabula kɛlɛdagatigi chef d'état major o ye ale ye nka jɔyɔrɔ belebele o de talen filɛ ka d'a ma nin ye n'o ye nagakɔrɔ minisiriya ye wolomasiri tabaw ka gun kan. Jamanakuntigi kɛlen filɛ ka ni maa min sugandi nin ye sana yɛlɛ a bɛ dɔ fara a ka o kan kabini nin waati laban ninnu na sabula min ye baro kɛlɛtigi ye waati min na jamana yɛrɛ tun bɛ gɛlɛya kɔnɔna san 2020 san o y'a sɔrɔ sɔrɔdasi minnu bɛ n'a fɔ olu ma ko AT olu ka chef d'état major tun ye a ye maa min sugandilen filɛ nin ye sɔrɔdasiw k'a ma k'a ka ko ma nɔgɔn dɛ. A ko sariya tilennenya i ye min fɔ o dir'i ma jaabi i ka na n'a ye joona. Baro kɛlɛtigi a sugandili min filɛ nin ye jamanakuntigi fɛ nin ye o bɛna n'a to baara minnu kun daminɛna olu bɛ se ka sigi sen kelen kan. Maa kofɔlen ko a dogolen tɛ maa la wolomasiri tabaw ka gun kan bɛɛ lajɛlen b'a dɔn k'a fɔ maa min don bɔbɔkɛ a t'a tu k'a nɔ n'a ni bɛnna min kan o bɛ waleya yaasa min ye jamana ka laɲini bɛ se ka sabati cogo min. Wolomasiri tabaw ka dagatigiya la Assimi de ye danaya d'a kan k'a sugandi septembre kalo tile 2 san 2020 k'a ka kɛ wolomasiri tabaw ka dagatigi ye. O y'a sɔrɔ armée de terre ɲɛmaaya o tun b'a bolo a ye baara kɛ o la fo baara min ye maaw wasa kosɛbɛ nka gɛlɛya min donna an ka jamana kɔnɔ uti kalo tile 18 san 2020 o y'a to sa siranna kɔni kun nana la min y'a to Ibrahim Boubacar Keïta ka fanga o nana bin o la sa min ye baro kɛlɛtigi ye a nɔgɔnin fɛ danaya kurakurayara koyi k'a ka tɛmɛ ni baara ye sabula a yera k'a fɔ maa min don a cɛsirilen a timina ka di baara min n'a kalifalen don a la a b'a ɲɛdɔn a b'a dɔn la kari fo ka se ka se a dan na su ni tile don tɛ yen min na lafiya bɛ a ye don o don kɛlɛkɛcɛw ɲininkali de bɛ kɛ minɛnw ɲininkali bɛ kɛ bɔcogo bɛ kɛ cogo di laɲini bɛ cogo di dugu kɔnɔna na ani marabolo kɔnɔna na baaraw bɛ ka kɛ cogo di ka fara a kan nin baaraba in kan bɛɛ lajɛlen y'a ye k'a fɔ tuma min na a bɛ wolomasiri tabaw ka gun kan ɲɛmaaya la n'o ye kɛlɛdagatigi ye armée de terre tɛ armée de terre ye armée de l'air tɛ armée de l'air ye armée bolofara bɛɛ lajɛlen baro y'a bɛɛ lajɛlen kabaru k'a fara ɲɔgɔn kan ka baara kɛ kelen ye lakana bɛ se ka sabati cogo min nin waati n'a ka baara tɛna da o ma tuguni sabula a ye baara min daminɛ
a bɛna to o la ka dɔ fara a jɔyɔrɔ kan n'o o ye a politikimayɔrɔ ye jamanaw cɛ sira ɲɛnabɔ ko a bɛna don o la adamadenya tɔbɔtɔli ko a bɛna don o la yɛrɛma hɔrɔnya sinsinni a bɛ don o fana na min ye wolomasiri tabaw ni diɲɛ jɛkulubaw kuma tɛ minnu bɛ jo sariya lafasali kɛ a y'o misali di utu kalo tɛmɛnen san 2025 kɔnɔna na kura rouge maaw an'olu kumana a ko baara min bɛ olu bolo wulikajɔ min bɛ olu bolo olu tɛ se ka kɛ fasodenw jugu ye olu tɛ se ka kɛ fasodenw kɔniyaba ye sabula wolomasiri taba yɛrɛ ka baara sigilen don o la bari u ye o baabu min kɛ ni kura rouge maaw ye olu hakili sigi u yɛrɛ y'a ye k'a dɔn k'a fɔ baara min don a bɛ k'a kɛ maaninfin k'o bila fɛn bɛɛ lajɛlen ɲɛ o ye baro taabolo ye maa min don kɛnɛ kan bɛɛ lajɛlen b'a dɔn k'a fɔ ko danaya b'a kan sɔrɔdasiw cɛdenw sɔnnen don a ye k'a sababuya k'a ka baara kɛcogo ye falaye a b'a fɔ min ma ko intégrité morale sigana tɛ maa min na yuruguyurugu ko kuma tɛ se ka fɔ a ye ni min fɔra k'o sigi sen kan waati bɛɛ ka taa kɛlɛkɛcɛw kɛrɛfɛ minnu joginnen don waliya cɛjugu minnu bɛ ka se ka olu kɛlɛ ka bɔ an ka jamana kɔnɔ baro ye nin caman kɛ misali laban min ye san 2025 bin kɛlen Bamakɔ kan gendarmerie kɔnɔna na ale de fɔlɔ bɔra ani Mamadu Masawule Samake ka t'u ɲɛda maa minnu bɛ yen n'olu minɛna kan sɔrɔdasi minnu bɛ yen n'olu ye degun sɔrɔ gendarmerie kɔnɔna na Falaja ka nin ɲɛda olu kan min ye maa kofɔlen ye sɔrɔdasi ka dɔgɔ k'i joginna i ye degun sɔrɔ k'a ma zole da ka t'i lajɛ kɛlɛdaga ka dɔgɔ san kɔnɔ siɲɛ 2 siɲɛ 3 a tɛ munumunu salo kɛ yɔrɔ min ka kɛlɛkɛcɛw k'olu lajɛ u ka baarakɛcogo lajɛ danaya dalen filɛ maa min kan nin ye bi k'a bɛ se ka kɛ Sadio nɔrɔbilaba ye wa a bɛ se ka Assimi fana dɛmɛ wolomasiri tabaw ka baaraw la sabula danaya b'a kan sɔrɔdasiw ka gun bɛɛ lajɛlen kan min ye nin maa 2 ye n'u sera k'u bolo di ɲɔgɔn ma bɛnkan minnu sɔrɔla waliya minnu sigira sen kan sɔrɔdasiw ka gun kan nin waati na ka se ka yɛlɛma sigi sɔrɔdasiko la ko a bɛ se ka taa ɲɛ wa a bɛ se ka sinsin a bɛ se ka kɛ ka nafa lase jamana bɛɛ lajɛlen ma